Ambalma Shirifla TV la jaba mo fo ni silamɛya ka foli n'o ye Ala ka kisi n'a ka hinɛ n'a ka barika an bɛ Alahu taala deli Ala k'o kɛ ka ani aw bɛɛ lajɛlen nabɔ. An ka sunkalo walanda hukumu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya sunkalo ɲɛbila baaraw hukumu kɔnɔna la bi an wulila ka se an karamɔgɔ ma n'o ye Sheikh Umar Traoré al-Imam Sheikh Umar Traoré. Al-Imam Sheikh Umar Traoré ale ti maa dogolen ye an ka nin kɛnɛ in kan maa dogolen fana tɛ diinɛ baara hukumu kɔnɔna la. Ɲɔmiranbugu Juma Misiri alimami don ka fara o fana kan diinɛ lakalanikɛla don kɛrɛnkɛrɛnnenya la diinɛ walanda min n'o ye diinɛ la jɔsenba dɔ ye n'o ye fiqhu ye o karamɔgɔ don. Ni ye fiqhu karamɔgɔw kofɔ jamana in kɔnɔ i bɛ an karamɔgɔ al-Imam Sheikh Umar Traoré kofɔ a kɔnɔna la. An wulila ka se ale de ma bi an n'ale bɛna jɛ ka sunkalo walanda kɛ nka yanni an ka don baro kɔnɔna la an bɛ an karamɔgɔ bisaya Imam assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Am dakunya fila foli kan yanni an ka don baro kɔnɔ. Idi Ala tanu ka sɔrɔ tubi a ka kira barika kosɛbɛ. Ala ka ɲini Ala kɛ an ka jamana in Ala ka suma amin ya rabbal alamin Ala ka degun amin amin. Sɔrɔ min bɛ ni a bɛɛ ka kɛ k'a kɔnɔ Ala t'an si jɔ n'an sera Ala ka musakaw nɔ n'o silamɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen k'a kɛ hɛrɛ la a daminɛ la fo ka taa ban hɛrɛ. Amin ya rabbal alamin. O tɛmɛnen kɔfɛ i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛbila la cogo min na sunkalo walanda o ye walanda ye n'an bɛ min di sunkalo kɔnɔna la fɛn min bɛ kuma sun kitiw kan an b'a dɔn an ni sunkalo tɔ man ja tuguni tile dama dama ni Ala sɔnna ma an bɛna don sunkalo kɔnɔna na nka kɔn o ɲɛ sunkalo kan ka labɛn silamɛ ɲuman an kan ka sunkalo kunbɛn cogo di. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. An bɛ Ala taala tan n y'a dɔn o laban an ma o bɛ Ala sirabaw ye Ala ka ni Ala siraba ye ya rabbal alamin. a kɛ dayɔrɔ makaraba ye a ka an ka sibiri sigiba ɲuman la amin ya rabbal alamin. I min dɔ bi sunkalo bɛ ka na a bɛ nisigi cogo min na an tɛna fɛn fɔ diinɛ na an ka maa tɛmɛlenw Ala ka n'a ta sahabaw tabi'unaw olu ma min fɔ an bɛ segin o kumaw de kan diinɛ kura wɛrɛ se ka sɛbɛn koyi a bɛ kɔrɔlenw de ye olu walawala o mana ko a ka kan silamɛya kelen kelen bɛɛ ye o mana ni sunkalo n'a bɛ ka na an ka ɲɛsin a ma an ka fɔlɔ ka mun de kɛ ka tubi k'a lajɛ depuis sunkalo dɔ in tɛmɛna adamaden ni jurumu ti ban sini ko ti ban mana ka tubi ka taa Ala ma i bɛ min dɔn i tɛ min dɔn ka o da Ala ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ne de jɔ i ta jɔ nin nkaloba in bɛɛ ka na maa ɲini fɛ ka n ka jurumu yafa ta bɛ kɛ mun yafa kalo de fana o ye fɔlɔfɔlɔ ye na o kɔfɛ tubi n'a bɛ tɛtɛ n'a bɛ ka tubi jɛlen ye k'a fɔ k'i b'a kɛ ka nɔgɔ to a la i bɛ fɛ ka kisi de i mana i bɛ tubi jɛlen ɲɛsin Ala taala ma kɔfɛ tuguni i b'i labɛn cɛsiri yɛrɛ bɛɛ lajɛlen la kana to fiyewu sunkalo in kana dogo ka sɔrɔ i ma sunkalo su o na tubi bɛɛ ka kɛ kaloba in bonya kama o farida de b'a kɔnɔ n'o ye sun fataya i cɛsiri k'o kɔnɔ Ala batow la i ɲɛsin Ala ma Ala taala min masa sɛnɛma ye i fan bɛɛ ko de ko i t'i fan bɛɛ di Ala kɛ sunkalo kɔnɔna wana e ma ye Ala ka bɔ Ala kɛra ma tasniyama Ala kɛra ma ni tuma min na ni sunkalo bɛɛ ka na yubashiru ashabahu a b'a ka sababu bɛɛ nisɔndiya a b'a nisɔndiya ni mun ye ko sunkalo ataakum ramadanu shahrun mubarak o sunkalo nana aw ma min ye kalo barikalen ye Ala ye faridali kɛ a la an ka sun a y'a sun wajibi an bɛɛ kan wana n'o kɛra a b'a f'i ye tuguni k'a dɔn ni nin kalo n'a jɔra Ala bɛ sankalo dayɛlɛ bi o kɛlaw maa min mago bɛ Ala la k'Ala wuli Ala b'a dayɛlɛ olu ye jahanama da bɛ sɔgɔ maa min bɛ k'u yɛrɛ ɲini tubibaw ye Ala b'o kɛ olu ye mana sitaniw ninnu bɛɛ bɛ fereke k'u siri dɔw bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ n'u ka kunnaja o siraw y'i pan o mana a b'a fɔ wa sunkalo in fana n'a jɔrɔ tɛ dɛ don dɔ b'a kɔnɔ n'o ye lailatul qadri ye o ka fisa ka tɛmɛ kalo 1000 a bɛ na nin f'u ye k'o nisɔndiya a bɛ taa f'i ye fɛnɛ ni maa o maa bɛ yen ni i mandiyara sunkalo in kɛ hɛrɛ la nin ye ka mun fɔ sisan Ala y'i kɛ hɛrɛ bɛɛ la Ala kɛra bɛ nin kuma la ka i to la o kɔfɛ Ala kɛra a tɛmɛlen kɔfɛ an ka salafu salihu an ka maɲuman mun tɛmɛna olu tun bɛ nisɔndiya ni fɔra ko sunkalo surunyana u bɛ nisɔndiya min kɛ hali n'a fɔra dɔ den ou bien a balima o bɛ ka bɔ tunga fɛ ka na sunkalo natɔ u bɛ nisɔndiya min kɛ o t'o ɲɔgɔn kɛ u den natɔ walima o balima natɔ ka bɔ tunga fɛ ni nana olu lajɛ olu ni anw tɛ kelen dɛ ni sunkalo bɛnna anw bɛ jɔ banamisɛn min bɛ mun na u bɛ bana ka ɲininkali kɛ fɔlɔ kuna nin mɛnɛ la yala nin bɛ se ka sun wa nin bɛ cogo di kuma na Ala kɛra bin ko sumu tasihu
so an ka sun an bɛ kɛnɛya e ka fura bɛɛ kana e ka tila ka ɲininkali kɛ k'o bɛ kɛ cogo di i bɛ jɔ a kan na fɔlɔ mana i k'a daminɛ mana olu tun bɛ nisɔndiya nin cogo kelen la tan i sukalo n'a a surunya wa alakira sallallahu alaihi wasallam ale tun kɛra ni arajaba kalo n'o dɔra tuguni tɔɔrɔ o bɛ sukalo a fiɲɛ a n'a kasa bɛ na a b'a sɔrɔ depi o la ni arajaba kalo n'o dɔra tuma min na a tun bɛ dugawu dɔ kɛ a b'a fɔ Allahumma barik lana fi rajabin wa sha'bana ala barika don anw na arajaba kɔnɔ ani sunkaloma kɔnɔ wa ballighna ramadana i ka anw se an ma se sunkalo ye sunkalo ala sera min fɔ ni arajaba kalo n'o jɔra tuma min na n'a a tun ye kalo ye kalo n'a jɔra a b'a fɔ Allahumma ahillahu alayna bil yumni wal imani was salamati wal islami rabbi wa rabbuka Allahu azza wa jal a ko ni fɔta ko ala kalo min jɔlen filɛ i ka kalo min don anw kunna i k'a kɛ ni fɔnɔsereya ye ani limaniya ani kisi ani silamɛya ne ma ani e kalo min jɔlen don anw bɛɛ ma o de ala ye a tun bɛ nin fɔta da sunkalo ɲɛbila inshallah i b'a waati na cogoya kama an bɛ kuma ninnu koron dɔɔni an ye nin faamu ni ye sunkalo bilasirali ye an mago bɛ ɲininkali ye dɔw fana na o kɔnɔna la i b'a dɔn sunkalo bɛɛ tɛ se k'a bɛɛ sun ɲɔgɔn fɛ ka dafalen bɛɛ sun ɲɔgɔn fɛ lɔjura bɛ se ka dɔw la uzuru dɔw bɛ se ka na dɔw la min bɛ dɔw bali ka sun i n'a fɔ kuranɛ yɛrɛ nɔgɔya da kɛ ni min ma se ka waati dɔw sun lɔjura dɔw kama i ka a bila waati wɛrɛ la san ka ɲininkali min sa sunkalo min n'an dontɔ filɛ a la sa sunkalo kura mana don ka sunkalo kɔrɔ dɔ jugu to i la a tigi ma se k'a sara fo sunkalo kura nana don sunkalo kɔrɔ min juru b'a la ani kura in olu bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di ala k'a bɛ sɔrɔ na mɛ i ye kuma min fɔ yɛrɛ ko don waati koronin la ni waati koronin tɛ a bɛɛ donni bɛ gɛlɛya ni waati koron na sani an ka don ye nin min fɔ ni sunkalo dɔ donna ka sɔrɔ dɔ juru b'i la tan'an ka don o la fɔlɔ fɛn dɔ bɛ yen o fana kan ka faamuya ma o silamɛw fɛ sunkalo n'a jɔra i b'a ŋaniya ne bɛna sunkalo bɛ so ni ala y'a kɛnɛ di yan ma tɔgɔma panama sɔn ba bɛ so o kɛnɛ kelen i bɛ se ka sunkalo sun n'a bɛɛ ye kɔnɔ ni o ŋaniya kelen tigɛra dun f'i ka ŋaniya kɔrɔkɔrɔ tuguni kɔrɔ ni muso y'a kɛ silamɛ mana kɛ muso ta ye o y'a daminɛ tuma min na n'o ka laada na a ye ŋaniya fɔlɔ min fɔ o ŋaniya o jɔra k'a fɔ sunkalo ni a ka laada tigɛra a bɛ wuli k'a fili sun ka tɛ o tɛ dɛ a ye ŋaniya min siri sunkalo bɛɛ sunni kama a filɛ ka ŋaniya kurakuraya sunkalo tɔ sunni kama taamaden fɔlɔ m'o cogo la banabaatɔ b'o cogo la olu kelen kelen bɛɛ ni a ŋaniya in tigɛra a bɛ tila k'a kurakuraya sunkalo tɔ kama mana kɔfɛ i b'a sara i ka ɲininkali min bɔra k'a fɔ ko ni sunkalo a ye juru don i la a kɛra a bɛɛ de juru ta o walima a sɔrɔ caman don walima hali tile damadɔ dɔw juru donna i la i ma se k'a sun fo sunkalo kura jɔra wala ni sunkalo kura jɔra sisan o sun bɛ kɛ cogo di an b'a fɔ fɔlɔ sunkalo juru sara cogoya ni seli juru sara cogoya tɛ kelen ni laadara e bɛ n'o seli e nana ye ko i ma seli fana seli e ti laadara seli fɔlɔ i bɛ seli fana fɔlɔ de kɛ nka ni sunkalo n'o juru don i la e ma a sun fo sunkalo kura jɔra i bɛ kɔrɔlen to yen i min jɔra sisan i b'o dusu wala ni seli bɛ ɲɛ kɔntorɔli la a kɔni i bɛ kura in sun fɔlɔ ni kura in sunna tuma min na kuma bɛ k'i fɛ kɔrɔlen a taara k'e da i ma se k'a sara fo kura in nana i ye kura in sun sisan i ma se k'a sara mun de kan n'i y'a sɔrɔ muso don n'a kɔnɔma don o kɔnɔma in fana sariyatigiw y'o tila yɔrɔ damadɔ ni kɔnɔ daminɛ a ma ɲi jama kosɛbɛ ale bɛ se ka sunkalo sun nka n'i y'a sɔrɔ kɔnɔ bɛ camancɛ la a b'a degun dɔɔni nka n'a kɛra maa cɛsirilen k'i kolo gɛlɛya a bɛ se k'a sun sariya ye sira bila ale yɛrɛ k'ale k'a sun nka ni kɔnɔ giriyara ka se hakɛ dɔ la ale tɛ se k'a sun n'a ma degun sɔrɔ walima a bɛna kɛ problème ye sariya b'a k'a ka sun bila n'ale y'i sun bila o cogoya la kumana ni sunkalo banna a ka ɲi k'a sara n'ala kɛ ale ma se k'a sara a jiginna a kɛra den ka si min ɲɔgɔnna ye a ma se k'a sara o kosɔn sunkalo wɛrɛ nana sɔrɔ a b'o la mana an b'a fɔ ale ye sun kɔrɔlen min tɛmɛna a b'o dɔrɔn de sara n'a sera k'a sara a so kɔnɔna na a b'o sara kɔnɔmaya ko bɛ dɔ ye a tɛ suma bɔ nka ni a ma se k'a sara den fana bɛ ka sun si min kura nana jɔ sisan mana sariya bɛ kuma a fɛ
den tun bɛ farikolo la tuma min na an ye nɔgɔya k'i ye den bɔra sisan den bɔr'i la e bɛna sun bila walini de kama walini min farila ka bɔ i la ni produit min den sɔrɔ o bɛ sɔrɔ den sɔrɔ nka a tɛ yɛrɛ sɔrɔ i ye sun bila o dusuni min kama ni sunkalo kura donna ka sɔrɔ kɔrɔlen masala ka sɔrɔ den bɛ sin na o tuma na i bi a sara kɔrɔlen tɛmɛlen kɔfɛ kura in tɛmɛlen kɔfɛ n'i ye bi sun tɛgɛ 2 fa ɲɔgɔn na nin b'o suma an ka muso kɔnɔma ta a t'o la sabu ale ta y'a ni makarani a n'a a den o min b'a kɔnɔ o makarani sisan den bɔra nka e ye sun bila den ka sin min kama ni sunkalo tɛmɛna i ma se k'a sara joona ni mana ma se k'a sara sunkalo kɔnɔna na ni sunkalo kɛmɛna e bɛ a sara binifɛn min bɛ yen i ye sun bilali min kɛ den kama ne bɛ ka sin y'i la i b'o bila sunkalo wɛrɛ donna o karisa o sunkalo wɛrɛ ma don ka o i b'a sara o sara cogo la bɔn ni a juru donna maa min na bana sababu la ni bana kɔntine la fo ka taa bila o san sunkalo la an b'a fɔ ni a tɛmɛna a b'a sara k'a tɛ so ka fara bɔ nka ni bana nɔgɔyara sunkalo bɛ se juru kɔrɔ in bɛ se ka sara kan min kɔnɔ ka sɔrɔ kura ma na ni o kɛra a ma sɔn k'a sun kɔni an b'a fɔ sisan ni sunkalo kura jɔra i b'o sun kɔrɔlen min filɛ ni sunkalo banna i b'o sara don o don n'i ye tile sun tɛgɛ 2 fa hakɛ i b'o suma saraka don o don i b'o saraka ten mana o bɛ kɛ a kafara ye. Tɛgɛ 2 o tɛ muri a tɛna muri i y'a fɔ ni yɛrɛ mudi awɔ wala ɲɛ kelen mudi muri fitinin ala o de kɔni awɔ ɲɛ kelen o ye bɔn n'a fɔra k'o bɛ bɔ o fana b'a jigin ko ni problème dɔ y'i sɔrɔ sunkalo kɔnɔna na o fɔra k'i bɛ suma bɔ dɔrɔn suma bɔ tɛ dɛ i b'a sara de o kɔfɛ i bɛ pini ka tila ka suma de punition n'o ye k'a fɔ ko suma bɛ bila sun durusa nɔ na o tɛ dɛ o bɛ bila maa mun ta nɔ na olu ye bana min bɛ yen ni bana dumɛlen dɔ i tɛ se ka so o fana don o don olu bɛ de kelen fana sarakati cɛkɔrɔba min tɛmɛna a sun hakɛ la n'a fɔ a bɛ sun banaw ni kow cayara don o don a bɛ nin ɲɛsinnen sarakati o y'olu ka presi nka k'a fɔ an bɛ dati dɔ fɔ ko ni si sera nin hakɛ la k'i b'a jɛ maaw tɛ kelen ye maa dɔ bɛ a san 60 a bɛ n'a fɔ dɔ san 80 dɔ fana bɛ yen o san 80 ko bɛ n'a fɔ dɔ san 100 o b'a ye se k'a fɔ k'i bɛ dati dɔ fɔ o la ni si sera nin hakɛ la i b'a dɔn la i tɛ se k'o kɛ o fana nin ye a kɛcogoya ye nka mɛ ni salon sunkalo tɛmɛnen kan e ma se k'o sara ɲinanda nana an ko k'i k'o sun e ma sɔn k'o fana sun bana nana n'o fana ye o ma se ka sun o fana sisan bana nɔgɔyara sunkalo fɔlɔ tɛmɛna 2nan tɛmɛna sanni 3nan cɛ bana nɔgɔyara min ko i bɛna sun o la i ye fɔlɔ min ni o tɛmɛnen kan ni i ma sɔn k'a sun fɔ sunkalo kura nana i minɛna ni nin min ye sariya t'i minɛ nin dɔ nin fana na bilen puisque arabu ko an ka kawaidu tugu ko alimashukulu la yushkan maa min minɛlen don ko dɔ la i sogola don n'o punition ye ka tila ka punition wɛrɛ fara o kan ko non k'o tɛ kɛlɛ awɔ depuis fɔlɔ nin ma se ka sun nin 2nan nana i ma sɔn k'a sun fɔ 2nan nana sariya b'i kuma n'i ye i bɛ pini i bɛ suma bɔ nka ni 3nan nana o kɔfɛ i tɛ minɛ n'o ye sabu ni juru bɛ yen fɔlɔ masa o suma ma bɔ fɔlɔ o kɔni b'a kɛ to naw na komi diinɛ masalaw ka ca kosɛbɛ peut-être no pa ka ɲɛ pɔlɛ ka faamu awɔ ni y'a faamu sisan nɔ ni sunkalo donna ka maa min to darura dɔ kama a bɛ sunkalo min sera a b'o de sun n'o tɛmɛna juru min b'a la a bɛ o sara nka ni muso ye sun bila kɔnɔmaya de kama o degun y'a bali ka sun n'o sunkalo tɛmɛna a b'o sara dɔrɔn foyi tɛ nka n'a y'a to yen den de kama a bɛ ka sin di den ma o de kama n'o bɛ sara o bɛ sara nka mori bɛ sara maa min man kɛnɛ fewu bana na a tɛ se ka sun bana b'a la min b'a bali ka sun wala a kɔrɔla ka dɛsɛ a tɛ se ka sun o mori bɛ bila o ta de nɔ la wala o fana tɛ wajibi awɔ o fɛn ka don ne o tɛ diyagoya y'a kɛ o ye fɛn ɲuman ye ni sunnaw bɛ sun na a fana ka dɔɔnin kɛ min baraji sɔrɔ min sun n'a ma foyi bɔ a sera a dan na fɛ don na karamɔgɔ nin bɛ ne bila ka ɲininkali dɔ kɛ maa dɔ bɛ minnu bɛ baara dɔ la i n'a fɔ misaliya la minnu bɛ ka baara ye sofɛriya ye tuma dɔ la ni i bɛ taama sira la a ɲini i bɛ se ka sun bila nɔgɔya sira ma maa min yɛrɛ ka baara ye voyage ye san kalo 12 ale bɛ voyage de kɛ o fana ka sun bɛ kɛ cogo di sariya ye furakɛ min fɔ o ka sun bila n'o hakɛ mana ni b'o taama kɛ ko a bɛ bi tɔmi nka ne yɛrɛ kɛra san kalo 12 mana e yɛrɛ ta i bɛ voyage la waati bɛɛ tɔ mana an b'a fɔ e tɛ se ka foyi t'i la bana t'i la ka sunkalo bila fɛ to pewu e ta bɛ kɛ sisan i b'i sun n'i dɛsɛra yɔrɔ min i b'a tigɛ kɔfɛ i b'a sa
ala sono ka fɔ min sun bila don mɛ vati fana na a y'o fana o cɛ mɛnɛ i tɛna nin don yɔrɔ don sunkalo la ala mana ni sunna waati min na n'a gɛlɛyara e kɔni b'a bila a bɛ n'a fɔ n'ale sɛnɛ ni maa min bɛ baara gɛlɛnkɛ la ale mana taa bi baara o y'a ka denbaya ka muni sini fana d'a ta o dugujɛ sini fana ta y'o ye e ka baara gulonnen de bi min sɔrɔ don o bɛ kɛ sini ta ye o bana ni sunkalo sera baara in na an t'a fɔ k'i bɛ baara bila i bɛ i sun i dɛsɛra mana i b'i a tigɛ i b'i dɛsɛ de b'a tigɛ don o don kɔni i bɛ sun o tigilama ka sunkalo ŋaniya ni tɔw ta tɛ kelen ye don o don a bɛ ŋana pana sira ta ala o ni min ŋana teli ta k'a bɛ sɔrɔ n'o tɛ kɛ ala ni kiri jumɛn fana bɛ sun kɔnɔna la an mago bɛ se ka jɔ min i bɛ se ka min fɔ an ye ka fara ninnu kan. Bon ka fɛn dɔ fɔ diinɛ bɛ nɔgɔya de tabi ala kɛra ka diinɛ na n'i y'a lajɛ sunkalo ka sɔrɔ sunkalo mana sunkalo dira ala kɛra ma hijira san 2 de sunkalo ma kɔnɔ ka sɔrɔ sunkalo ma wajibi ala kɛra kan i b'a ye o tun bɛ sun de kalo tile 3 ani ashura bugu ni sunkalo o bɛ diinɛ daminɛ bon ala y'a kɛ sunkalo nana farinya tuma min na o farinya fana nana gɛlɛya silamɛw bolo nka ala y'a nɔgɔya a gɛlɛya yɔrɔ tun mun ye n'i ye sun tigɛ ni mago bɛ fɛn fɛn la n'i bɛ fɛ ka da ni muso ye i b'i kɛ cogo bɛɛ la sun tigɛlen kɔfɛ i kana so ni sunɔgɔra kaban k'a fɔ i ye sunɔgɔ dɔɔnin kɛ i ɲɛ yɛlɛla sariya b'a fɔ k'i tɛ dumuni kɛ o su tɔ la bi i tɛ se ka gara musolaw dɔ la bi sunkalo daminɛ a nana sahaba ninnu ko nana olu bolo da a kɛra k'olu bolo da tuma min na ala y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la nin ye dekun ye silamɛw kan a labanna k'o kitigiw mana ko sisan ni sun tigɛra ka taa bila fɔ fajiri kɛnɛ bɔli la o kɔni fɛn bɛɛ dagalen don dumuni o furumuso a bɛɛ dagalen don a ye ala y'o gɛlɛya wuli ka bɔ o la o kɔni o kɛra sun daminɛ waatiw ko ni nɔgɔya min bɛ kalo tile 3 o mana a ashura i b'o so o mana nin yɔrɔ in na o ye ala an bɛ ala taala pere ka taa. Sariya yɛrɛ la o sun bɛ daminɛ waati jumɛn ka taa bila waati tuma la an bɛ baara kɛ ni ɛriw de ye mɛ suguridun yɛrɛ bɛ ban sariyatigiw yɛrɛ fɛ suguridun bɛ jɔ waati jumɛn ani sun yɛrɛ bɛ tigɛli daminɛ waati jumɛn. Bon an bɛ o don dɔn ni min ye suguri fɔlɔ a bɛ daminɛ ni mɛriw tɛmɛna so o maaw tɛ kelen ye su jamana ka da ka suma ni dɔw wolo se ka dumuni kɛ mana sariya ko ni dumuni kɛ ka sɔrɔ minnu ma bɛ o bɛ jate surafana de ye o tɛ sigi nka minnu tɛmɛlen kɔ i bɛ fɛn fɛn dun i bɛ se k'o kɛ sobili o la sisan k'a daminɛ minnu la ka taa se fajiri kɛnɛ bɔli ma fajiri kɛnɛ bɔli la an ka sariyatigiw ye min fɔ a la ni sisan telefɔni ko ninnu ni fɛnw nana kow nɔgɔya sɔnni olu b'a jateminɛ tile mana bɔ ni tile bɔra sisan i bɛ mɔnturu lajɛ tile bɔra sisan miniti joli ni ɛri kɔnɔ i b'o ta ka segin ko ni ɛri 1 ni miniti 30 ye an ka sariyatigiw y'a sɛbɛn cogo min na o mana i bɛ kɛ a daminɛ o la ka taa bila ni miniti 30 ye o miniti 30 ye su yɔrɔ min na de fajiri kɛnɛ bɛ bɔ yen sabu an ka dɔnnibaaw minnu wulila ka nin ko sɛgɛsɛgɛ u bɛ dugu to yen ka taa sigi kungo kɔnɔ ka taa lajɛ fo ka taa tile bɔli k'a lajɛ k'a sɛbɛnni kɛ k'a don an ka damu kɔnɔ o mana ni i ye ɛri 1 ni miniti 30 n'o sɔrɔla ka ban o ye fajiri kɛnɛ bɛ bɔli daminɛ o la o kɔrɔ ye a tɛ k'a fɔ ko ni dugu tile bɔli tɔ dɔrɔn ɛri 1 ni miniti 30 k'i ka dumuni kɛ dɛ i bɛ furancɛ dɔ bila i n'o fana de kɛ sabu fajiri kɛnɛ bɛ bɔli daminɛ min na juste an y'o fɔ n ko sariya kitabu b'u sɛbɛn o kitabu caman o ye ɛri 1 ni miniti 30 a bɛ jateminɛ o la o mana i bɛ fajiri kɛnɛ bɛ bɔli daminɛ o la nka san o cɛ min ka ɲi ala kɛra tun bɛ a kɛ a bɛ se ka furancɛ min bila ala kɛra bɛ min dɔn an t'o dɔn min bɛ a n'a daba ma kɛ an kasiwo ninnu na an t'o ti o dugu ye mana ala kɛra u bɛ suguridun dabila dɔrɔn ka ayete 20 dɔrɔn fajiri kɛnɛ bɛ bɔli daminɛ bon n'anw tɛ se k'o jateminɛ dɔrɔn an bɛ don fili la. An karamɔgɔ suguri yɛrɛ jɔyɔrɔ min bɛ suguri la sun na yala ni maa min ma suguri dun a bɛ sun bin ka ban ka taa a b'a min mɔgɔ caman na ne ma sun ka d'a kan ne ma se ka suguri jɔyɔrɔ min bɛ suguri la sun yɛrɛ la. ala kɛra fɔ ko tasaharu fa inna as-suhura baraka k'an ka suguri dun ko suguri dun ni ko barika b'a la ala kɛra ko ten wala a b'i dɛmɛ i ka sun na a b'i bolo la ni mago bɛ baara min na i bɛ tɔgɔ min na a b'i dɛmɛ o la nka e k'a fɔ ko ma suguri sɔrɔ ko kuma na ko i ma sun e yɛrɛ b'i ɲininka yala o don n'e ma suguri sɔrɔ i bɛ tile kɔngɔ na de wa e bɛ dumuni kɛ n'i bɛ dumuni min kɛ mun tɛ se k'o bila i ka sunnatigɛ ye
a fɔra ni fɛn ma sɔrɔ hali ni ye jifili fan k'o min o bɛ bila a nɔ na o bɛ bila sun na nka e t'i ba sun ma k'e ma suguri sɔrɔ tilela i y'o sɔrɔ kɔni o ti bɛn i bɛ sun to yen kumana o ma suguri sɔrɔ sariya ma jɛ n'o ye n'i y'o kɛ dɔrɔn i bɛ nɔ la suguri dunbaliya tɛ maa bali ka sun. Ayi a t'i bali ka sun suguri dunni kɔni ka ɲi ala kɛra y'a fɔ k'an k'a dun ko bɛɛ ka b'a la a bɛ maa dɛmɛ i ka sun nɔfɛ ala. Naam. San waati na cogoyaw kama welekan jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin silamɛw ma an bɛ se ka sunkalo in labɛn cogo min na ni diinɛ ka labɛn n'an ko labɛn an ka bɛ diinɛ ka labɛnw ma sariya kitabu ye mun fɔ an ye. Ka labɛnw kɛ ka sunkalo kɔnɔ i n'a fɔ an ye olu m'o fɔ olu ye tubi ni fɛnw ye awɔ fɛn o fɛn tuguni a labɛn belebele dɔ fana ye min ye sunkalo a ma se fɔlɔ e b'a dɔn tile joli de la i bɛ se k'o sara tugun a mana ka fɛɛrɛ kɛ k'o sara fɔlɔ ne yɛrɛ bɛ nisɔndiya ko sunkalo bɛ na a ka d'an ye o ye e durusi la n'a fɔra k'e ka jurumandenw ko k'a bɛna e bara sini a dun ka juru b'e la i kɔnɔ t'i mɔ a bɛ kamana gan sabu mun na a bɛna e b'a dɔn a na ko juru nkan ye nka ala ka sunkaloba bɛɛ ka o juru de b'e la sani ka nisɔndiya ko sunkalo bɛ ka na kɔrɔlen min bɛ yen i b'o de sara fɔ o kɔnɔ o ye a belebeleba ye n'aw sera ka sɔrɔ dugu t'i la alihamudulilayi baara ka ɲi an ye fɛn dɔ fɔ komi diinɛ kumaw na waati koronin kosɔn n'i y'a ta cogo o cogo dɔw bɛ yen kosɛbɛ i bɛ se i tɛ se ka bɛɛ fɔ misaliya la sani sunkalo o tile duuru bɛ mɔgɔ min na sisan e y'i pɛrɛn ko sunkalo makɔnɔ ni ala sɔnn'a ma o tile 25 ne bɛna sun daminɛ ka n ka sunkalo tile 5 sara sariya la e nana k'i bɛn'o su tuma min na bana dɔ nana i cun kɛ walima taama dɔ nana bila i bolo kɔrɔ kɛra tile 5 taama ye k'i ma se k'a sun bilen a fɔra ko min ni suma bɔ e segin'o la i tɛ suma sabu dabila dɔ nana bana na taama na walima muso ka laada nana tan kɔnɔna na sariya ko k'olu ye dabila ye i bɛ to yen an n'o ye tile 10 de n'o pɛrɛdi la i bɛ tile 10 de sara après sunkalo kɔfɛ nka k'a fɔ i bɛ suma bɔ k'a kɛ punition ye sariya tɛ na n'o ye ala hɔn an b'a min fɔ sunkalo labɛn na an bɛɛ ka nisɔndiya k'a kunbɛn fɛn fɛn bɛ n'i ka jurumu yafa o ye ala barikada dɔ ye i b'o de ɲini mana o de ye silamɛ ka ɲini fɛn ye n'a fɔra ko kalo bɛ na tile hakɛ min sunkalo depi n'a jɔra don o don ala b'i jɔ hakɛ min ka hɔrɔnya ka taa o ma hakɛw sunkalo fana laban yɔrɔ a b'o dubili ka t'o kɛ ten se dɔw la o ye kɔnɔgoya ye ala ka nso yɔrɔ la an bɛ ladili fɛ bɛɛ ma ala ko i ma taa kɛ maa ye i b'a k'i yɛrɛ de siga t'a la i b'i yɛrɛ de nɛgɛ ni maa min ko a kɛ k'ale da kaburu kelen kɔnɔ i tɛgɛ ni e ɲɛ ni namɛlɛkɛ ɲɛ i bɛna don i ye kojugu min kɛ a ko de fana bato ninnu na i k'a ɲini k'a dɔn i k'a ɲini k'a dɔn suguri mana dun k'a fɔ ko suguri fana dunna ko n'i tilar'o la ka ji min ka ban f'i tɛ se ka dumuni kɛ wɛrɛ kɛ bilen madama ne bɛ dugujɛ ɛri dɔn o temps kɔnɔna a ma se i kelen k'o fɛ ka dumuni kɛ i bɛ se ka wuli ka la ka ji wɛrɛ min a kɔfɛ tuguni ni mɔgɔ b'i muso i bɛ se ka se o ma fana ka sɔrɔ dugu ma jɛ ka fɔ suguri dunna ka ban ko a banni siga kɛra muso la o fana ma kɔ ɛri bi fɔra ɛri min bɛ dugujɛ tamafɛn yira n'o yera o bangena dɔrɔn i tɛ se ka ninnu kɛ inshallah awɔ n bɛ lajɛ ala k'a faamuya ɲuman d'a ma an karamɔgɔ waati na cogoya ma kuma kuncɛ kuma jumɛn b'an bolo ani ka dugawu k'an ye an ka baro kuncɛw kan an bɛ ala fo k'a barikada waati in ka a koronin awɔ an bɛ fɛ ka min fɔ sun na ni fɔra k'an k'a fɔ awɔ hali n'i ye miniti 30 wɛrɛ fara k'a ti ban siga t'a la nka mɛ nin ye silamɛw garijɛgɛ ye kosɛbɛ an bɛ foli kɛ e yɛrɛ la ni ala sɔnna k'i bɛ min ka teleso la an b'o yɛrɛ fo teleso f'i ka m'o fɔ n'o ye adara ye de baara fɛn ɲɔgɔn an b'o fo silamɛ minnu fana sigilen don k'a lamɛn k'u ka tɔmɔna ka baara k'a la an b'o fana fo sabu ni mɔgɔ t'i ka diinɛ na i tɛ wajibi la siga t'a la an bɛ foli di bɛɛ ma ka dugu kurakuraya an ka jamana ye a bila ala ka n ka jamana ala k'a so nin degun an ma deli a la an b'a mɛn yɔrɔ wɛrɛw la k'a fɔ o de bɛna di an yɛrɛ kan an b'o kala mana maa ɲini ala fɛ ala ka jamana suma ka degun bɔ an na nin bannen kɔfɛ nin gɛlɛya bannen kɔfɛ a lakali si ala k'o di an bɛɛ ala kala barika bɔ ala ka sunkalo ala k'a tɛmɛ amin ya rabbi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullah an bɛ an ka imam fo an y'a fɔ kuma daminɛ an tun bɛ an ka alimami fɛ na Alhaji Sheikh Umar Traore ni ŋɔmi don zuma se alimami don an karamɔgɔ jolen fana don kɛrɛnkɛrɛnnenya la fiqhu karamɔgɔ n'i bɛ fiqhu karamɔgɔ ɲini jamana in kɔnɔ bi i tɛgɛ bɛ sin an ka alimami ma o fiqhu dɔnni min bɛ ka dɔgɔya bi ni maaw bɛ u janbɔ a la ka sɔrɔ diinɛ dun tɛ se ka ɲɛdɔn ni fiqhu dɔnni tɛ an bɛ an ka imam fo ka wale ɲɔgɔn kalanden minnu sigilen bɛ k'a lajɛ an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo
ka duwawu kɛ imam ye kosɛbɛ ka tila ka duwawu ɲin'a fɛ ka sin k'aw yɛrɛ fana fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu dun sigilen aw ka jabara ninnu ma ka nin jɛmukan in ni jɛmukan in tɛ fɔ aw ko waati si la an bɛ Alahu taala deli sunkalo Ala k'a yira an na hɛrɛ la n'a donna a sun kɛnɛya a n'a musakaw bɛɛ lajɛlen Ala k'a nɔgɔya jurumu yafa min fɔlen no sunkalo kɔnɔna la ani fisamantiya min fɔlen no sunkalo kɔnɔna la an bɛ Alahu taala deli Ala k'a dafalen nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh